Amaya mɔgɔ caman bɛ na u ka mɔgɔw bana sidɔnbaliw b'u bolo u yɛrɛ bana yɛrɛ minnu ma sidɔn fiyewu dɔgɔtɔrɔw bɛ dɛsɛ a la yali kelen fura bɛ o bana ninnu na fura bɛ o la bana dɔw bɛ yen tiɲɛ ni dɛsɛ kɛra a la seretoro ɲini aya bana yɛrɛ min ma sidɔn tiɲɛ seretoro ɲini seretoro kuru 7 aya kelen ta i ka kulu alaw kala la i k'o bila daga rɔ i ka kelen wɛrɛ ta ka kulu alaw kala la k'a bila daga rɔ tiɲɛ i y'a mɛn a ka tila ka fatuya siɲɛ 7 n'a kan i ka ji d'a kan i k'a tobi a tigi k'i ko k'a ji min n'a dabɔn tɛ sajɔlɔ kama a na wuli ka ɲɛnamaya kɛ mɔgɔw ka sabali n'i ye fura de ye o siga t'a la nin ye fura de ye min ɲɔgɔn tɛ yen ni tiɲɛ a dɔnni bilo siga tɛ nin na nin de y'o fura ye tiɲɛ o kɔfɛ n'i ye fura ɲaga tolen ye dɛngɛnso la aya i y'a mɛn wa ani worojalaw tiɲɛ bana min ma fura dɔn si k'a cɛ fara ɲɔgɔn kan i ka taa tobi k'a mɔ i k'i ko a la su 4 aya a dɛbɛli kɛra maa o maa kama a bɛɛ lakari ye e ta in de e de bɛ sin ka kɛnɛya pewu Allahu akbar baro ni ye tiɲɛ o ye nagasi bana fura ye siga t'a la an ka maaw ja kɛ man gɛlɛn na dɛ karamɔgɔ o bɔ n'o tɛ nin kɔni nagasi bana a fura ye nin de ye siga foyi tɛ nin na Allahu akbar n'i yɛrɛ taara ni maa min kibiri b'a dimi waati bɛɛ kurukunimi n'i taara worojala sɔrɔ dankun na dankun ye jumɛn ye sira fila bɛɛ wali ndoŋɛɲɛnso n'i ye worojala ye si ka o tɔmɔ taga o kɛ gabakuru kan i k'o susu tan k'a njɛtɛ fo k'a mugumugu i y'a mɛn wa i ka kulu don a la i ka to i kibiri sama n'a ye o t'o bannen ye woro min jaamɛ nkyɛn yi ndoŋɛɲɛnso kan walima dankun na o ye kurukunimi fura ye o dɔnni bilo e bɛ siran k'o ta siga t'a la nin don Allahu akbar siga tɛ karamɔgɔkɛ ko in bɛ nin cogo in na siga t'a la u bɛ min ɲɛci k'a fili saraka jugu ye dɛ o de ye e yɛrɛ o de ye nagasi bana lakari siga t'a la karamɔgɔ nin don i y'a faamu wa faamuyara o tuma na muso min ka den ɲɛ a ka den bɛɛ ɲɛ bɛ kɛ sɛgɛ ye k'a kɛ komi jaune k'u ɲɛ bile cogo jɔra a bɛ kɛ jaune ye den min bɛ kɛ ten a kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ a bɛ tonso kunkolo de ɲini k'a jeni ka kɔlɔfara ɲagami a la k'a si ni o ye n'o kɛra dɔrɔn den ninnu ka kun n'a ye n'o kɛra baara banna a bɛ faamu de o tuma na ni maa min n'a sen fununa wali funu b'a la a yɔrɔ dɔ la wala a kɔnɔ fununa n y'a fɔ a ye n ko tori jalen de y'o ye a jeni dɔrɔn k'a mugu bɔ k'a dɔɔnin kɛ ji la a k'a min kɔnɔ funulen in bɛ jigin ni farikolo yɔrɔ min na a k'a don turu rɔ k'a mɔ la o bɛ jigin pewu baro i ye nin di ni kɔnɔdimi gɛlɛn bɛ muso min na k'a ti den sɔrɔ wala kɔnɔ b'a dimi fo kɔnɔ in bɛ kulu ten a ye sula dɛrɛ dɔ ɲini k'o jeni o mugu fitinin dɔrɔn kɛ ji la gundo la i k'a de min mɛ e b'a fɔ sula dɛrɛ tɛ dun wa siniwaw to o daburu kɔnɔ i fara sa ko ninnu sidɔnlen don n bɛ ka daliju de d'i ma a kɛ nin cogo la n'i y'a kɛ n galila ala la baara banna pewu siga t'a la baro nin ye tiɲɛ ye siga t'a la fura ye nin de siga t'a la muso min ka den bɛɛ a bɛɛ bɛ kɛ muso ye ka taa n'i b'a fɛ yɛlɛma ka don i ka den wolo la n'i ye nɔnsi jala sɔrɔ i b'u wele k'u k'o susu o mugu k'o jeni dɔɔnin o mugu dɔɔnin o kɛ ji la ne ba i ko nɔnɔ kɛnɛ dɔɔnin na i k'o ni min n galila ala la ala na yɛlɛma don a den kɔrɔ yɛlɛma bɛ ala de bolo a b'a bolo siga tɛ n na dɔnni bilo siga t'a la ala nin filɛ ni ɲɛda wɛrɛ min tɛ denmusonin ɲɛda ye min ta ye cɛmannin dama ye wa nin fana b'a la dugalenbulu a kɛcogo b'o la fana o b'a la ala ye dɔnni ji nin cogow la hadamadenw k'u mago ɲa dɔnni caman bɛ yen a ti sɔrɔ n'i ma gɔni ni da dɔw ye dɔnni dɔw bɛ nin cogo in na i yɛrɛ bɛ furakisɛ minnu min n'i ko an da ninnu ye haramu ye na n k'a jɛ k'a d'i ma dɛ o haramuya yɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye furakisɛ dɔw bɛ yen i b'a dɔn furakisɛ dɔw bɛ yen k'a ti bana ba ni wara bilen kolokun mugu bɔlen taara wa wara bilen kelen gɔn kolo mugu bɔlen bɛ dɔw nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔkɛ fɛnw b'a dɔw rɔ ne y'o dɔn i tɛ fura dɔw kunu dɛ siga tɛ n na karamɔgɔ siga t'a la nka n b'o kunu fo ka a buwatinin sanango k'o min siga t'a la dɛ o bɛ kɛ gindo dɔw dɔɔnin man ɲi mɛ wulu mara ye tiɲɛ ye mɛ ka wulu kulubaden mara fɛn dɔ kɛ na la fɛn dɔ bɛ k'a kala ɲɛci dɔ b'a la siga t'a la karamɔgɔ
bari adamaden kɛriw ni fɛn minnu ka kan o tɛ jakumaniw ta o ni fɛnw ye olu don ayi a ma nɔgɔ i ka fɛn n'o dun koyi aya i k'i ka bana ban siga t'a la alakira ka diinɛ ma bana furakɛli fura dɔw haramu dɛ ayi o ma kɛ san dɔ la tiɲɛ n y'a dɔn bana dɔ bɛ mɔgɔw minɛ i y'o mɛn wa o bana in bi kɛ adamaden fana kɔnɔ n'a kɔnɔ ye diɲɛ dumuni o dumuni n'a y'a dun dumuni in ti yɛlɛma a ti yɛlɛma u bɛ tɔgɔ bɛɛ da la furudimi esoma mun yɛrɛ irisɛri a ka ca mais farafin bulɔ o ye jumɛn ye ba a tɔgɔ di u bɛ jese melenge k'a kɛ tusuba ye jese awɔ jese o tɛ gari ye an ka farafin jese k'o daji filen kɔnɔ k'a di n'o o kan a bɛ fɔ ko di juru ni di bɔra ka a di ɲaga gulonlen sisan o tuma na a bɛ ta k'a jeni a jeninen mugu a bɛ kɛ ji la a tigi bɛ to k'a min n'o kɛra a bɛ kɛnɛya pewu dɔ ko o rɔ ne ma k'o ye haramu ye n hakili sigi a fɛ ni nin kɛra haramu ye o tuma ɲɔ ye haramu ye siga t'o rɔ o ye tiɲɛ ye ni nin kɛra haramu ye alikama ye haramu ye a ye sabali koyi ni nin kɛra haramu ali buru man ka dumuni kɔrɔ b'a kalama ko gulɔ ye alikama ye o don a bɛ dilan o de la Allahu Akbar aya a ye silamɛya ɲɛ yira mɔgɔw la koyi siga t'a la karamɔgɔ nin ye fɔ an ɲɛna ko ye n'o tɛ mɔgɔ caman bɛ ka maaw bila fili la nin na fɛn dɔw bɛ yen bɔn a tigi k'a to yen a ka sa a kana furakɛ n ko ne hakili la o fana bɛ yɛrɛfa la dɛ munna alakira ko cɛw kana gɛrɛ musow la ni cɛ taara kɛ muso tin minɛbaa ye o tuma aw fana bolo o bɛ cogo di kabako don dɛ o kɔni kabako don a t'o fara a kan o kɔni o ɲɛ kan ka fɔ mɔgɔw ɲɛna dɛ ni cɛ sera ka muso tin minɛ ka muso ni kisi ko médecin fɔrilen tɛ yen ko cɛ dɔ don o bɛn kɛra o kan di juru in ka se k'a tigi fana furakɛ wali sulon dɛrɛ mugu y'a furakɛ o ma ka kɛ haramu ye haramu ye karamɔgɔ a y'a janto ni kumaw la koyi bɛnkan bɛ alakira ka diinɛ yɔrɔ dɔw la anw n'an tɛ diinɛ ko sɔsɔli la yan bari anw t'o dɔn anw b'a mɛn aw la de ne t'anw t'a dɔn dɛ siga t'a la o ye tiɲɛ ye Baro siga t'a la awɔ maa bi fɛn dɔ yan de Mali la yan siga t'a la maa bi fɛn min dɔ yan o ye Ala ye min d'i ma siga t'a la o ye tiɲɛ ye Sɛki Amadu bɛ min fɔ nin ye e ka n'i sigi ka fɛn wɛrɛ fɔ dɛ e k'a jɔ fɔ bani min b'a ɲɛ dɔnni yɛrɛ la o yɔrɔ nin e k'o dɔ fɔ bani siga t'a la wala n'i y'o kɛ sisan ne b'a fɔ ne karamɔgɔ filɛ siga t'a la Baro sɔsɔli t'a la o sɔsɔli t'a la nin ye tiɲɛ ye fɛn bɛ ka fɔ a la o y'a sɔrɔ i karamɔgɔ tɛ dɛ o y'a sɔrɔ i yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ma wolo siga t'a la diɲɛ jɔra n'o ye yan i y'a mɛn siga tɛ nin na bɔ kɔfɛ bɔ tasuma i y'a mɛn wa diɲɛ jɔra ni o ye yan a ye na don su kɔnɔ su kolen don a b'a dun diɲɛ jɔra ni hɔrɔnya ye k'a sɔrɔ nin lahajabaw tɛ yan nin lahajaba minnu nalen filɛ ninnu ye sisan kow de ye dɔnni barikama nafama u bɛ ka mankan ci ko kɔrɔlen kɔrɔlen min ka ci u bolo minnu bɛ ka kɔrɔlen yɛrɛ fɔ u k'u sigi fɔlɔ ka se ka kɔrɔlen yɛrɛ dɔnni détaillé an ɲɛna siga t'a la n'i y'o kɛ sisan mɔgɔw fana bɛ da la dɛ u bɛ da la mais n'i ye kura ci bɔ yen kɔrɔlen yɛrɛ banman t'e bolo a banmalen tɛ o kɔni bɛ kɛ n bɛ ka kɛlɛ kɛ ko dɔ tɛ yen n yɛrɛ tɛ fɛn min dɔn siga t'a la dɔnni tinɛ filɛ nin ye tiɲɛ ye tinɛ minnu bɛ fɔlɔ dɔnni la n b'o dɔw d'a ma sisan Baro dɔnni bulon dɔnni ɲuman a bamanan dɔnni n'a mori dɔnni ka kɛ waliju ye o dɔnni ɲuman o tigilamɔgɔ kun tɛ mɔgɔ tɔɲɔ anw ka jamana tɛmɛna kɔmatigiw na jutigiw na bamanan a si tun tɛ maa tɔɲɔ u tɛ walemuso minɛ a la u tɛ jɛnɛya kɛ u tɛ maa denmuso kanu u tɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ wa u tɛ bin maa kan wa n'i bin n'u kan ko kunfɔlɔ la u b'i deli bɔn e ni Ala cɛ minnu bɛ kuma la nin ye mɔgɔ bɛ ninnu na k'i bɛ se ka dakuru ɲɛ kelen f'u ma n'u m'u fɛrɛ yɛlɛma o t'u rɔ u b'u fɛrɛ yɛlɛma u b'a yɛlɛma subahanallahi bɔn ni sabali y'i jɛ ka ban n'a fɔra k'e de bɛ taa kɔrɔlen la dilan i ye nkalon tigɛ dɛ siga t'a la ni sabali y'i jɛ n'a fɔra k'e bɛ taa ni maaw ye kura yɔrɔ la i fana ye nkalon tigɛ anw bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn dɔnnibaa ye fɛn ye de e de b'i sabali kosɛbɛ
kana sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka hɛrɛ ka k'i ka bɔnɛ n'o kɛra dɔrɔn i bɔra a la dɔnni kɔrɔlen filɛ nin ye association ko tɛ dɛ non n'i y'o association créer a la k'a fɔ min dɔnni kɔrɔlen n bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan bilahi yɔrɔ b'a la tinɛw b'a la n'i t'a dɔn o i kɛlen ka maaw fara ɲɔgɔn kan a ka ɲɔgɔn dun de a bɛ laban jumɛn mɔ a bɛ taa laban kurukanfuga i bolo a b'a tɔn sigi k'a fɛn kɛ ka taa a kow la ka fɛn bɛɛ kɛ mɛ a mankan bɛ taa suma tugun bon a ko ma d'o kama n'a b'a fɛ a mankan tɛ ka suma a mankan kana suma a y'a dɔnni tiɲɛ wɛrɛ lawuli a tɛ se ka lawuli f'i ka don sangew jukɔrɔ n'i cɔra birifini jukɔrɔ i t'a ɲɛ sɔrɔ dɛ i bɛ don sange jukɔrɔ n'i donna sange jukɔrɔ k'i da i b'a kalasiraw de ye an ka cɛkɔrɔbaw bɛ yen o s'a dɛ baw o dɔw bɛ burusi kɔnɔ u b'a dɔn ko m'u tɛgɛ mɛ u tɛ gɛrɛ olu la o mɛ e bɛ se k'i da bamakɔ yan k'e bɛ nin dɔn subahanallahi anw ma bɔ ni nin ye yan nin kalanbulon de ye yan ni kalanbulon tɛ yan karamɔgɔ ni kalanbulon tɛ yan Alahu akibaru siga t'a la tuma minnu bɛ dɔnni la o de ye mɔgɔ kɔrɔ fɔ ye siga t'a la ani hasidiya nin don dɔnni tun y'o de ye siga t'a la ani ka don mɔgɔ ka du kɔnɔ o kɔrɔ ye jumɛn ye ka don mɔgɔ ka du kɔnɔ mɛ dutigi den dɔ i bolo kulonkɛ la wala a muso i donna ka i mago sara o la i bɛ fɛn o fɛn fɔ ala mago t'a rɔ n'i y'a sɔrɔ i ye kɔrɔlen kɔ i bɛ fɛn o fɛn fɔ faso mago t'a la bulonna mago t'a la nkalon don walahi baro siga tɛ na bari fasutigiw ni bulonnatigiw kɛra yan u ma maa muso kanu janko ka maa denmuso minɛ u ma maa hasidiya u ma maa tɔɔrɔ ɔ kuma na ko in bɛ tan de an dɛmɛ jɔ don an t'o yɔrɔ in de nɔfɛ an bɛ min nɔfɛ dɔrɔn o ye diɲɛ magoɲɛ dɔnni siga t'a la magoɲɛ dɔnni don ni ala sɔnna alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba minnu bɛ k'an suivi an ka pajiw sanfɛ Tɔfatulaye Media ka taa se Kɔrɔ Bufiya ma fo ka taa se Banugɔ TV ma ka taa se groupe Cheikh Amadou kanubaw ma Cheikh Amadou Media fo ka taa se Cheikh Amadou officiel ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka abonnés k'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'u abonné nin media ninnu na n'u ye abonné Cheikh Amadou ka faydaw a n'a ka sugonkaw a n'a ka ladilikaw aw ti fɔ a kelen si kɔ aw b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a yɛrɛ kɔrɔ o kunna su nɔ hali bi an ni an ka kuduwa an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi su na ni ala ka diɲɛ ye Cheikh Amadou an bɛ dɔnni bonnakun kɔnɔ hali bi an ye fɛn caman fɔ sisan adamaden bangedon an kumana o kan bangedon nin kɔfɛ Cheikh Amadou an b'a ye mɔgɔw bɛ na mɔgɔ caman na i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ sanu baarakɛyɔrɔ ninnu na sanu baarakɛla ninnu i b'a sɔrɔ sisan caman mago bɛ sanu baara la yalima sanu baara fana o cogoya bɛ cogo di karamɔgɔ bon o baara min filɛ sanu baara tɛ ko nɔgɔman ye dɛ tiɲɛ awɔ ko nɔgɔman tɛ dɛ wala ne ti maa nɛgɛ la wallahi sanu ye nafolo min ye tiɲɛ ne kɔni bɛ daliju min dɔn sanu la o ye Karuna ni Nabila Musa cɛ yɔrɔ in ye o don nin don o daliju siga t'a la bon k'a fɔ ko sanu baara k'a fɔ ko sanu ye dugaden baara ye o fana tɛ dɛ o tɛ n bɛ n fa barika ɲini n bɛ n ba barika ɲini n nana sanu bɔyɔrɔ la n b'a fɛ k'a cɛ non o fɛn t'ale ye i b'i fa dugawu sɔrɔ k'i ba barika sɔrɔ i bɛ taa sanu bɔyɔrɔ la n'i ma kunnadiya i bɛ si kɔngɔ la i bɛ si nin ye tiɲɛ ye a ma nɔgɔn sanu baara tɛ tulonkɛ ye tiɲɛ ale ala deli dɔ bɛ yen a bɛ kɛ ni ɲagaba bilen ye ɲagaba bilen fila tiɲɛ i bɛ ɲagaba dɔn a ba min bɛ yen n'a bɛ jigin filani la ani naani den saba ni den naani ale bɛ jigin o la et puis ale bɛ kɛ yen waati bɛɛ a yɔrɔw bilenlen don mɛ i bɛna jɛ sɔrɔ yɔrɔ jɔrɔ jɛ kun tɛ yɔrɔ min na o de la maaw bɛ nzana da ko ba yɔrɔ min m'a jɛ a bɛ jɛ bila yen nzana gansan tɛ ɲagaba de ko mɔgɔw yɛrɛ caman bɛ yen n'i y'a fɔ ka ɲagaba yira u t'a dɔn i bɛ ɲagaba mara dɔw bɛ yen babilen don mɛ a bɛ na tɔmi jɛman la ka tɔmi fo ka n'a ɲɛgɛn wuruwara e yɛrɛ t'a dɔn jɛ in bɛ bɔ yɔrɔ min ala ale fana dacogo de ye ɲɛ ta donc sanu baara bɛ kɛ ale la ni maa min b'a fɛ an bɛ jɛ ka kuma a la n'a musakara o tuma na i ka sanu bɔ ntama i bɛ se ka n yɛrɛ don a la ni ala y'aw dɛmɛ a bɛ n yɛrɛ sɔn fana mɛ musaka min bɛ k'a la i b'i kun jɔ dɛ an k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ wala ɲagaba bilen fila ye sanu baara b'o cogo la n'i y'a ye maaw bɛ na nɛmɛ sanu ko in na ta kɔrɔ ye nin de ye b'a la ani jamanaw cogoya ye komi ni an y'an kalan an ka Mali ni ala y'a kɛ
anw kelen tɛ Mali yɛrɛ dɛmɛna Ala de don kolokɔrɔw walejuw bamananw bamanan dɔnniw ani an ka kumatigiw jabaraniw ni fidew la bɛɛ dɔ kɛ ko in nka Banikɔ Amadu Seko Amadu n ye min fɔ hakili la a bɛ t'o sira de fɛ awɔ ne ye sofɛrikɛ ye wa n tɛ sofɛrikɛ ye ne t'o fɔ malidenw ma min fɔ o ye malidenw ka ko ye hali y'a sɔrɔ o dege tɛ mɔgɔ waleɲuman fɔli la m'u ye min fɔ ne ma o bɛ ne bɔ kɔ n'o tɛ ɲɛnikɛla waleɲuman fɔli jamana in nɔ yan o ka gɛlɛn dɛ siga t'a la i y'a mɛn wa mais Seko Amadu ye min fɔ o kɔni don donc ni Mali nana bi sumali la an fana b'an kun si diɲɛ jamana wɛrɛ minnu mako bɛ Seko Amadu la ne n'olu de b'a la sisan i y'a mɛn wa ne n'olu b'a la sisan n banna CEDEAO jamana 3 de bolo Caki ti don u ka jamana ko la tant que o ma fara Mali la o hakili la o faracɔ don Mali la sa donc o fana masayaw baara cogoya n'u dɔnnen don ani dɛbɛlijuguw bɛ yen minnu bɛ se ka maa gɛrɛ masaw la i bɛna fɔ Seko Amadu bɛ yan ne bɛ gɛrɛ yɔrɔ ɲini masala bɛ nin diɲɛ masaw ma gɛrɛ ne la kuma ne de tɛna jɛ minɛ n'u ye i mago bɛ o min na ne tɛna o de kɛ ne ka mɔgɔ man ca dɛ ne ka maa man ca bari maa ti kɛ hɔrɔn ye f'i ka kun n'i ta ye n'i ma kun n'i ka hɔrɔnya sɔrɔ yen i bɛ bɔ hɔrɔnya kɔnɔ donc mɔgɔ dɔw de sago ye olu ka gɛrɛ masaw la tuma bɛɛ n'o tɛ ne yɛrɛ ni t'o ɲɛ ne t'o ɲɛ ka taa n tereke subhanalayi ne t'a la ni e mɔgɔ mago b'o la o fana kow bɛ yen o masakɛw ni kanu n'olu b'i jɛ awɔ alhamdulillah Seko Amadu ale bɛ an bɛ taga ni ɲininkaliw ye komi i ye masakɛ ko fɔ sisan bon an b'a ye jamana in kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ a ka di olu ye bi ka gɛrɛ faamaw na mɔgɔ caman bɛ yen a ka di olu ye bi ka gɛrɛ masakɛw la n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yalima daga dɔ fana bɛ yen nɔ mun bɛ se ka don o mɔgɔ ninnu ye kɛrɛnkɛrɛn ma mun bɛ se k'o ko in nɔgɔya o ye a dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ yen ni Ala sɔnna dugawu ye min ye ni Ala ye jɔn o jɔn kan o dara dugawu de bɛ jaabi mais e kana sigi a la k'a fɔ ko dugawu yɛrɛ ko mɔgɔ k'a sigi ka dugawu kɛ k'o bɛ maa kɛ fɛn ye ni maa o maa o la kari o b'a jira dugawu tɛ yɛrɛ gɔbolo kɔ n'o tɛ hali i bɛ kuma min na bi micro la n'i tɛ micro la hali n'i ye wajulikɛla ye barika min don n'i fɛ ko la a bɛ dugawu dɔ de don n'i t'o dɔn i ye Ala de fitiriwaleya dugawu kelen bɛ yen na n k'o di diɲɛ ma dɛ mɔgɔ dɔw k'u sigi o ka k'o lajɛ dɛ kɔlɔsi ninnu ma ta dɛ i bɛna yɛlɛma dɛ a filɛ nin ye i kɛ o kɛ ka seli kɛ n'i tilara i ka seli la nanfila don wa i b'i sigi ɲɔ la alhamdulilayi rabbil alamina ya latif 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 siyɛ 35 bɔn n b'a ɲini i fɛ kana ɲina Seko Amadu kɔ dɛ i ka dugawu kɛ ko Seko Amadu min ye nin bila Ala dɔ k'a yɛrɛ ye bari ne b'a dɔn i ni Ala bɛna ɲɔgɔn kunbɛn cogo min ne b'o dɔn donc ni maa min ko nin tɛ yen kaba bɔ o b'a yira e yɛrɛ de tɛ yen fana a ye nin ta seli o seli e ka nin kɛ n'i ye bonya ni yɛlɛma min y'i ka mɔgɔya la i fana n'o lakali awɔ baro siga tɛ na alhamdulilahi rabbil alamina an bɛ Ala fo k'Ala barika Seko Amadu sinon an nana an y'a ye sisan semaine tɛmɛnen na dɔgɔkun tɛmɛnen na walima an bɛ semaine min na nin ye an kunnafoniyaw dira k'a fɔ de mawuludu belebeleba kun bolodalen don Joyilakaw fɛ n'o ye Banikɔ Seko Amadu kalanden minnu bɛ Banikɔ mara kɔnɔna na Joyilana mara kɔnɔna na o kɛlen kun don ka mawuludu belebeleba boloda mawuludu in a kɔni taara i bɛ se ka folikan ni bonya ni fɛn minnu sɔrɔla mawuludu in na n'a sɔrɔ i bɛ se ka dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la su na alhamdulilahi n bɛ foli kɛ i ka ɲininkali ɲɛna kosɛbɛ kuma in setɔ don a kuncɛyɔrɔ ma su in na an tun ye an ka kalanbulon min bɛ yen bari anw ko kalanbulon ni mɔgɔ minnu ko a mɔ Seko Amadu ne mago b'a la n b'a fɛ ka kalanbulon sigi anw ka yɔrɔ la Seko Amadu i k'an dɛmɛ dugawu la kalanbulon in k'a kalifa Ala ma k'a kalifa Seko Umaru Tijani ma k'a kalifa i ma i kana an ka kalanbulon dayɛlɛ an ye wali kana a mawuludu k'an ye n se ye bonya min ye n fana b'o kɛ bari anw ka
sorota ni fitini te do foyi la on tɛ fɛn digi ka kɔrɔ mais o fitini dɛ ne bi n ka to sɔgɔ de tila k'a don ko minnu na o de y'o ye siga t'a la baro siga tɛ na o kama joyilakaw ye nin fɔ joyila mara u ye baara min kɛ boli bana yirinin tu kɔrɔ ala y'a seere siga t'a la maa minnu bɔra bamakɔ ko Seko Amadu taara mawuludu yɔrɔ la joyila ko kalanbulon bɛ yen k'a ka kalanbulon minnu taara kɛnɛ kan fɔlɔ ni bɛ foli kɛ o la o de ye ORTM ye ORTM don siga t'a la Mali telesoba ala y'a bila ɲɛfɛ ala ka barika don a tɔ la amin ala ka barika don a la min yɛrɛ kun bɛ taama la n'o ye awa journaliste min b'a la interview kow la Tarawele n ka foli b'a ye ala ka barika don a fɛ ko bɛɛ la ala kana dɛsɛ aw ka chauffeur kɛ ala ka a sɔ hɛrɛ la ala ka n'u dɛsɛ ala k'u kanu don faamaw la ORTM directeur ba a n'a directeur danga n bɛ u fo n'o ye Tarawele ye Sidiki ye ala ka barika don a la ala ka barika don jɔnmile la ne b'u dɔn u tɔgɔw de la dogo ala k'u bɛɛ wasa ala ka n'u dɛsɛ ORTM ala k'a bila ɲɛfɛ ala k'u ni faamaw bɛɛ ala k'u kanu don u ka ɲɛmɔgɔw la ala k'u kanu don ministre la u bɛ baara min na bi bɛɛ b'a dɔn vraiment ninnu bɛ baara ɲuman de la jamana in kɔnɔ bi ORTM tagacogo bɛɛ falenna k'a kɛ ɲuman ye ne tun b'a dɔn cogo min a tɛmɛn'o kan dɛ o kumana an b'o de foli k'aw la k'a foli s'u ka ɲɛmaaw ma u ni ce u y'o kɛ Banikɔ Amadu ye maa mun taara ko n'i kanu diinɛ kama n'o ye an ka minisiri n'o ye Sɛki Muntaga Tall ale mais anw b'a fɔ tɔrika anw ma tɔrika sɔrɔ Muntaga Tall kɔfɛ o kɛra n'i ye fɛn o fɛn fɔ a la i b'i da sago de fɔ mais anw ye tɔrika sɔrɔ a kɔfɛ ale mɔkɛ n'o ye Ɛlayi Seku Umaru Tall ye e bɛ tɔrika ko kuma fɔ nin ɲɛna kabako don i m'a ye ni i ko Ɛlayi Seku Umaru Tall fɔ jikun kuru la siga t'a la mais a bɛ taa min bilen siga t'a la tɔrika tijaniya ma a b'o fɔ nin ɲɛna wa o kuma Muntaga Tall bɔra yan a Sɛki Alfuseni Jakite n'o ye Confinati secrétaire général Atasilami secrétaire général ka bɔ yan ka taa fɔ Joyila k'u taara ka taa mawuludu in na ko ka taa dugawu kɛ ka dugawu ɲini an b'a fo ka Muntaga Tall fo ka Alfuseni fo u ni minnu tun bɛ taama la u jɛɲɔgɔnw bɛɛ k'u fo ani Bɛlɛkɔ Muntaga Tall ka délégation min bɛ Bɛlɛkɔ bɛɛ bɛ kɛnɛ in kan ala ka hɛrɛ k'u bɛɛ ye monsieur le maire Joyila n ka foli b'a ye n'o ye Mariko ye Yakuba Mariko Sebe Joyila a tun bɛ kɛnɛ in kan n ka foli b'a ye commissaire n ka foli b'a ye a n'a ka cɛdenw u ye polisi 40 u y'o de bɔ forçati min bɔra Bamakɔ ani force spéciale ani soldat minnu bɛ terrain kan dɔw ye mission ɲini fɔ Gire ka na nin baara in na a kɛra kanu bɛ tɛmɛ nin kan wa est-ce que ne ka kan k'a fɔ Mali kɔrɔ ko n ma sara ayi o man ka kɛ ne sarala o de la dɔw yɛrɛ bi ne wele Pajero Seko faamaw b'i wele yan n bɛ ka mun fɔ a ye sabali bɛɛ saralen don i faso ko rɔ fɔ n'i ma min kɛ a ye sabali nin ye sara de ye o faama cɛyara fɔ ka u wulela ka na n kun bɛ Fana n taara sɔrɔ Fana goudron tigɛlen don Segu sira goudron tigɛra dɔrɔn k'an tourner k'an k'u don Joyila sira fɛ maa b'a fɔ ne i ma sara wa ne sarala wa n sarala a ye n bɔ maliden ye min kɛ ne a ye ne bɔ a ni ce malidenw ye bonya min na n ka a ye n bɔ i kumakan lamɛnlen ka baara kɛ n'a ye ala b'a bɔ a sira fɛ sara bi tɛmɛ nin na ne tɛ sara wɛrɛ de kɔ nin tɛ kuwa ala ka Mali suba o kuma na mawuludu in kɛra fa da Kɛmɛ Gafo régisseur Banikɔ Kɛmɛ Gafo régisseur Joyila Wakɔrɔ régisseur awa Ngaladugu régisseur Joyila yɛrɛ a kuma na u bɛɛ ni ce u ye bonya min kɛ u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan kalanbulon wele k'u ye bonyaba kɛ olu ye k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ numukɛba Mungɔja mugu la malobɔrɔw sagajigiw ani imami Karimu bɛɛ dira an ma Karimu Sangare a ye sagajigi minɛ ka na foli kɛ ne yɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma bɔ yan k'an k'o kɛ ne ye k'o bila denbaya ɲɛ
o kuma na baara ti tɛmɛni nga Mundugula mairie bina dumiya y'a faamu ka se alimamiw ma Bunama o yɛrɛ kun ye modérateur ka se an ka alimami dumiya ma farada la u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ani Dirisa Mogadamu Sɔ bɛɛ taara bɛɛ wasalen don bɛɛ wasaden segila ani troisième maire Hawa Ɲamali o bɛɛ segira Banangaw kun bɛ sira in kan Dawuda Siribe o kuma na u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan n ka foli b'u ye ani Fanaka minnu kuma kɛnɛ kan n'o ye Marufin terikɛ Jelikɛ ye u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan Joyila jeunesse a n'a dugutigilakaw ni alimamiba Musaw Sangare ani awa a ka cɛnin tɔgɔ Alfuseni o kuma na olu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan a na faamu a ka nayibu de ko don n balimakɛ Yaya Siribe Burama Siribe u bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan n ka foli b'u bɛɛ ani kalanbilenw ye Nɛmɛ Tula ye dugutigi ale yɛrɛ ye wurudi minɛ wurudi jumɛn no Tɔrikati Tijariya ale ye wurudi minɛ a n'a teriw an ka foli b'u ye Ala ka barika don la o kuma na bi su in na an kun bɛna nin ne d'a ma a y'a kɔnɛtele to a bɛna dɔnni fu sɔrɔ Seko Amadu Alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada maa minnu ye an suivi sun an ka page sanfɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen marhaba an b'a fɔ aw ɲɛna toujours a ye a abonnelen to page ninnu na ni Ala sɔnna aw tɛ fɔ fiyewu a bɛ ka fɛn min ɲini aw b'a sɔrɔ ni Ala sɔnna ma page ninnu sanfɛ kabi dɔnni na n'o ye Sukonga dɔnni ye ka taa se adamadenya yɛrɛ dɔnni ma Seko Amadu Bango Amadu a mana fɛn o fɛn bila nin page ninnu sanfɛ ni Ala sɔnna a bɛ olu sɔrɔ o kɔfɛ an bɛna min kɛ nin kɔfɛ baara min bɛna kɛ nin kɔfɛ n y'a f'u ye u ka numéro spécial dɔ ɲini Suko bɛna labila mɔgɔw bɛ téléphone ci direct la n bɛ Suko f'u ye ka taa an b'a ta Suko 40 n b'o ji fu kɛnɛ ka bɛɛ ma awɔ n bɛn'o de kɛ a bɛna laze kɔfɛ n y'a connecté to Baro Bugufɛ Sabuɲuman Media Bango TV ayiwa Seko Amadu officiel ani Toyifatulayi Mali siga t'a la nin don siga t'a la o kunna ni Ala sɔnna su nɔ ni ne kun ye an ka baharo ye ɲɔgɔn fɛ an n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye Alhaji Sheikh Amadu Siribe Bango Amadu Sukonga ani Malifiya Tana Mundugula farada Sabuɲuman n'Ala sɔnna an kun bɛ su nɔ
Allah, Shekana, Amarullah, Shekana, Ibirullah, Shekana, Amarullah, Shekana, Allah, Shekana, Amarullah, Shekana, Allah, Shekana, Amarullah, Shekana, Allah, Shekana, Allah, Shekana, Allah, Shekana, Amarullah, Shekana, Allah, Shekana, Amarullah,